Bi ye tarata ye, décembre kalo tile 9, san 2025. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo wagati ale cogoya la. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. Nigérienw ka kɛlɛkɛ pankuru min ni ale suguya ye C30 ye, ale kɔni tun bɛ munumunu na Burkina Faso sanfɛla kɔni o la, min ni yamaruya yɛrɛ kɔni ma di u ma. U wajibiyara ka u lajigin Bobo Julaso dugu kɔni o la. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa, ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye, ni ale ye AES o ɲɛmaa ye, a y'a jira k'a fɔ maa o maa de bɛ yen nɔ ko e kɔni de ye anw ka sanfɛ kɔni ni ka munumunu a kunna ka sɔrɔ yamaruya t'i bolo, i ka pankuru kɔni a bɛ lajigin wajibiya kɔni o la. O de siratigɛ la sa, an ka jamana ɲɛmaa, ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye, ka taga se général d'armée Abdourahamane Tiani ma, ale ni Ibrahima Traoré, ni o ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye, u bɔra k'a jira k'a fɔ AES kɔni ye jamana ye, jamana min ni a jan b'a ka sankolo la kosɛbɛ, wa a bɛ a ka sankolo kɔni ni ka u lakana. Maa o maa bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka sanfɛ pankuru kɔni ni ka a munumunu ni jamana saba kɔni kunna ka sɔrɔ yamaruya ma d'i ma, i bɛ lajigin wajibi la. An ka minisiri ɲɛmaa, ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye, ale bɔra an ka faba kɔnɔna la bi sɔgɔmada joona in na ni ka i kunda Guinée Conakry jamana kɔni o kan. A kelen kɔni ma taa nin taga in na, ani minisiri caman kɔni taara ɲɔgɔn fɛ. O minisiri dɔ bɛ tali kɛ an ka sɔrɔladon minisiri kɔni ale kan, ni o ye général d'armée Sadio Camara ye, ka taga se an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ finance koɲɛ olu ma, ni o ye Alifuseni Sanu ye, ka taga se bolimafɛn boli minisiri ani sirabakan dilan minisiri kɔni ma, ni o ye madame Danbele Madina Sisoko ye, ale ni minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ baganmara ani sɛnɛ koɲɛw olu ma, o ni o ye Yuba Ba ye. U bɛɛ lajɛlen ye u kunda Guinée Conakry kɔni jamana o kan. An ka minisiri ɲɛmaa n'a ka mɔgɔw kɔni taakun ye min ye, o de ye ka taga bolodiɲɔgɔnya min ni ale bɛ Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ, ka t'o tɔ ni ka o sinsin. Sɛbɛnfura min ni ale tun makɔnɔnen don Cour suprême kɔnɔ, a bɛ waati caman o bɔ, a kɔni a sera an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, ni o ye kiri min ni ale tun bɛ ka makɔnɔ, kiri min ni a ɲɛsinnen tun bɛ bolimafɛn min ni ale bɛ wele ko blindé, ni o ye an ka finitigilakaw ka bolimafɛn ye, ale 36 min ni a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 30 o bɔɲɔgɔnko la. A kiri bolodalen don ka décembre kalo tile 22 makɔnɔ san 2025. Maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni kan ka kiri ni musaka ko in ale la sa, o ye maa 17 de. A maa 17 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamana in maaba kɔrɔ dɔw kɔni olu ye. A fɔlɔ, o bɛ tali kɛ Bubu Sise kan, Bubu Sise min ni ale tun ye an ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ye, ni finance minisiri fana kɔni o kun don. O kɔfɛ, fɛn min ye Mamadu Igor Jara ye, ale fana tun ye finance minisiri kɔrɔ ye, ka taa se Cɛma Umbert Kulibali ale ma, ale fana tun ye défense minisiri kɔrɔ ye, ka taga se Babali Ba, ale tun ye BMS o ɲɛmaa kɔrɔ ye, ani officier caman, olu kɔni ka kan k'a kiri. Nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni maa minnu tɔgɔ fɔra, a maa caman de bɛ yen minnu n'olu sigilen tɛ ba Maliba o kɔnɔna la yan nɔ bilen. Office central des stupéfiants, ni o ye cakɛyɔrɔ cɛkɔrɔ min ni a ɲɛsinnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli olu ma, a cakɛlaw kɔni olu ye u bolo fa kosɛbɛ, min ni u ye tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn dɔw kɔni olu kan, ka taga se furakolon dɔw kɔni fɛnɛ ma. A kɛra dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o la. Kapitɛni Dɛnba Tunkara ni a ka cɛdenw Bakɔjikɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛn sa Golf, u tɛ tɛgɛ da maa 5 kɔni kan. A maa 5 ninnu kɔni wele sera u ma waati min na, o y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka ɲɛnaminimafɛn ni ka o de kɔni ɲagami sisa kɔni o la, min ni u bɛ k'a sama, sisa min yɛrɛ kɔni ni ale balilen don an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ. Nin wagati in na, u minɛna ni ka u di kiri tigilamaw ma. Sama murutilen dɔ, ale kɛra sababu ye ni ka dankari Dawuda Kulubali ale ka bunahadamadenya o la. Dawuda Kulubali yɛrɛ si bɛ t'i jɔ san 81 na. Furumuso 2 de tun bɛ a bolo, den 20 o tun bɛ a bolo. Den 20 in na sa, cɛman 13, musoman 7. Waati min na sa a tun bɛ ka i kunda u dafɛdugu kɔni o kan, u dafɛdugu yɛrɛ ni Pereso ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 2 o bɔɲɔgɔnko don, yanni jumaseli kɔni o wagati cɛ. A taara bali sama in yɛrɛ kɔni o de la, ni sama in yɛrɛ kɔni ye binkanni ta ka ɲɛsin a ma k'a faga o nɔgɔnin bɛɛ lajɛlen o la. Nin cɛba in yɛrɛ kɔni, ale kun ladɔnnen don kosɛbɛ u ka dugu la, ni o ye Pɛrɛnso ye, k'a sababuya kɛ u ka dugutigi ka dankan de kɔni o kun don. Kunnafoniya in kɔni a carinna fo ka taa se Kucala dugu kɔni o kɔnɔna ma. Nin sama in yɛrɛ kɔni, a kɛlen ka nin cɛba in yɛrɛ kɔni ni k'a bɔnɛ a ni na, a y'i kunda foro kɔnɔnaw kɔni olu kan, min ni a ye maa caman ka foro kɔnɔna kɔni ni ka olu tiɲɛ. Maaw kɔni olu kamana ganna kosɛbɛ. Dɔw yɛrɛ kɔni y'a laɲini ko ka sama in yɛrɛ kɔni ni k'a bɔnɛ a ni na yan'a ka tiɲɛni kɔni ka o don mɔgɔw kun ka taga a fɛ. Nka Kucala marabaaw olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa minnu kɔni yera sama in ye fɛn, maa si kana sama in ale faga, k'a sababu kɛ sariya de kɔni bɛ kungo kɔnɔfɛnw olu ka koɲɛw olu la. Nka nin waati in na, maaw kɔni olu jɔrɔlen don kosɛbɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Kɔdiwarikaw ka jamana ale kɔnɔna la. Kunun desanburu kalo tile 8 san 2025, Alasani Daramani Watara, min ni ale kɔni ye san sɔrɔ kalafili tɛmɛnen na, n'a kɛra ɔkutɔburu kalo tile 25 san 2025, jamana ɲɛmaa kalafili min kɛra, ni a ye san sɔrɔ ni kuru 89 ni murumuru 77 ye, kunun a tun bɛ jamanadenw ɲɛma, min ni a ye kalili kɔni ni ka o kɛ. Kalili min senfɛ, jamana ɲɛmaa 12 bɔɲɔgɔnko olu tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la, ka taa se maa wɛrɛw kɔni olu ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ a ka investiture o senfɛ, fanga sinamatɔn maaw olu tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. O fanga sinamatɔn maa dɔw, an bɛ se k'a fɔ ko Laurent Gbagbo, Guillaume Soro, Mamadou Coulibaly, ka taa se Simone Gbagbo ale ma, Jean-Louis Billon, Henriette Lagou, Ahoua Don Mello, olu tun bɛ nin kɛnɛ ye ale kɔnɔna la. Nin b'a jira k'a fɔ Alasani Daramani Watara ka nin fanga kura min talen filɛ nin ye, fɛn min ye fanga sinamatɔnw ye, u bɛna dɛmɛ a ka baara la. An bɛ taa Sɛnɛgalikaw ka jamana o kɔnɔna la. U ka taji kɔni dɔ bɔra ale sɔngɔ la, min n'u y'a jira k'a fɔ taji ni o ye essence ye, o litiri kelen bɛna feere sefa wari 180 ni dɔrɔmɛ 20, ka taa se gasoil ma, ale litiri bɛna feere sefa wari 130 ani dɔrɔmɛ 6. O baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna kabi desanburu kalo tile 6 san 2025, nɛgɛ kanɲɛ 18 o wagati. Ka kunnafoni datugu ni Bɛnɛ jamana ale ye, finitigilakaw tun kɛlen don ka maa minnu ni ka olu jaso fanga dafiri ale senfɛ, olu maaw bɛɛ lajɛlen kɔni labilala. K'a yira la k'a fɔ kabi tɛnɛn sufɛla la kɔni na, ni maa minnu kɛra sababu ye ka nin ko ninnu kɔni ni ka olu kɛ, u caman kɔni bolilen don, tɛgɛ tɛ ka se ka da u kan fɔlɔ. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw tulo kan. Yanni an ka kunnafoni datugu sa, an bɛ foli belebeleba ta ni k'a di Madi Keyita ma. Madi Keyita, ale ka dugu ye Kɛɲɛba ye, kɛrɛnkɛrɛn sa Segutoba, o bɛ Kɛɲɛba o lamini na. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, a sigilen bɛ Espagne jamana kɔni o kan, kɛrɛnkɛrɛn sa Almeria. An bɛ foli ta ni ka ɲɛsin ni Espagnol bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, maa minnu fana bɛ k'an filɛ Italie nin wagati in na, foli belebeleba an b'o ta ni ka di aw ma. Aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Sini inshallah, aw ni Asetu Dunbiya, aw n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ.